tile 13 ye bi ye tɛ san kalo 7 ye sa tubabuw fɛ sa wa ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Keba Montréal ka olu kun ɲɛna k'an y'a ban olu kɔ koyi olu kun y'a kɛ 10 heures ye min ye Dunbiya n'a ka maaw ye olu kun ɲɛna olu na t'u ka daraka dun na ka an lajɛ comme olu b'a bila u ka vidéo u ka télé sanfɛ an k'u ma n ko midi don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na wulada in na k'a fɔ tilegan in na an taa yɔrɔ ni misaya dɔɔni fana sabula maa bisimila ta t'an bolo sangaw olu ko f'u ka oxygène dilanyɔrɔ sigi u yɛrɛ fɛ yen préfet ye welewelemada kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka wari di an kɔrɔbɔra a di nka an tɛ fɛ a ka di maa de jufa kɔnɔ dɔrɔn n'a tɛ taa maa si waga kɔnɔ fana an b'a sara an tɛ ɲininkali yɛrɛ k'ara yɛrɛ an b'a di mɛ n'a bɛ taa mɔgɔ jufa kɔnɔ monsieur le préfet an sen t'o la dɛ Batuli Ɲang ale n'a ka jɛkulu maaw n'o ye an b'i kɔ ye u kɛra ka bɔlɔn fa bi n'o ye misiriba dalala ye ko f'u ka yen kɔni nɔgɔ bɛ cɛ ka bɔ yen pewu hivernage tour ye o baaraw olu bɛ sen na min ye Damangile ye n'Ala sɔnna ma an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kɔnɔna fana na dragage o kɛlen no degun ye yɔrɔ caman na nin waati in na yan foyilakaw fanfɛla la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sanubɔ kumaw cayalen don ne yɛrɛ ma min faamuya samiya bɔda in na maa bɛ se ka t'i kiri i wuli k'i bɛ taa mɔgɔ ka dugukolo ta cogo di ko k'o kɛ sanubɔyɔrɔ ye aw ma mun kɛ tilema fɛ samiya selen mɔgɔw mago selen dugukolo ma a kɛlɛntan tɛ yɔrɔ caman na nin waati in na dɛ n b'a fɔ ɲɛmaaw ye sanu dili baara min bɛ kɛ mɔgɔw ma u ka a kow jate minɛ parce que a kumaw ka ca kɔkan kibaru olu dɔw fana bɛ an bolo an na olu kɛ k'a bɛɛ lajɛlen dafa tilegan in na sa maa minnu bɛ yan ka se ka baara kɛ Keba Jalo ale bɛ yan ka taa fara min ye Falaye Keyita kan ani anw yɛrɛ yaasa ka se ka kibaruyaw di aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM ale sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw k'olu sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la Falaye IES ko kuma de bɛ sen na nin waati in na IES anw ɲɛ bɛ min na a bɛ se ka kɛ fɛn ɲɛnamaba ye a bɛ kɛ ɲɛnamaba ye mun na a fɔlɔ ye a sinsinnen tɛ maa ka wari kan jamana tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'i ye musaka bɔ k'a tun ko k'a di ko ka IES baara kɛ hakili la k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ o ko in y'a sen sumaya kosɛbɛ sabula diɲɛ magobatigiw olu kɔni ni ɲɔgɔnnaw de ka di u ye u ka n'u ka nafolo don a kɔnɔ ka tila k'a fɔ a ye taa n'a ye yan fɛ a y'aw kɛ tan a y'aw kɛ tan sɛ don kulukulu kɔnɔ o ye cɛ ye nka i k'u yɛlɛma yan fɛ ne hakili la o bɛ bɔ sɛ yɛrɛ la dɛ n'i ye CEDEAO ka lajɛ laban in ta k'a lajɛ tubabu mun tun bɛ yen o de ka ca ni farafin ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO a ma se maa yɛrɛ k'a fɔ maa ɲɛna ko olu ye maa bolokɔnɔmɔgɔ baarakɛlaw ye nka bi diɲɛ kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ wuli u ka hakɛw de kama u bɛ nafa min sɔrɔ kɛlɛ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a faamuya sa k'a fɔ ko min ye nafa sɔrɔ ɲini ye jamanaw k'u ka siniɲɛsigiw labɛn o kɛlɛw de bɛ diɲɛ kɔnɔna na aw ko ninnu tɛ se foyi la ko fantan jamanaw don ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ko mɔgɔ minnu ka sɛgɛn ka jugu ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ko olu don ne bolo ni bololankolon ko k'u bɛ jɛ kɛ maaw man ka wuli ka jɔ kɛ o la k'a fɔ ko u bɛna don o kɔkɔrɔma la nka an bɛ min fɔ IES ɲɛmaaw ye u ye kalikan de ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna baara min kɛ Keba k'a bɛ kɛ jamanadenw ta ye an b'a ɲini u fɛ o ko kana bila ka sumaya waliya caman bɛ yen bi o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ musaka ma bɔ foyi ma kɛ k'i sinsinnen to jamana ninnu yɛrɛ saba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn minnu na a fɔlɔ ye min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ frontière minnu bɛ yen polisi ni douanier minnu bɛ sigi o fanw na kangarida bɛ se ka kɛ olu ye bi baara kɛcogo u k'a dɔn k'a fɔ ko a falenna
nonte ali kunu dɔ y'an wele ka bɔ Gogi a ko k'u maa 13 u donna mobili kɔnɔ o ye maliyɛnw ye han u bɛ ka taa Moritani u selen Mali polisiw kɔrɔ u ye 2000 de minɛ maa bɛɛ lajɛlen na kamalen kelen bɛ ale jiginna a yɛrɛ hakili la a ka bɔlɔlɔ kan a y'a ka video kɛ a y'a yira k'a fɔ ale ma sɔn fiyewu ka dɔrɔmɛ 1 sara u ma u y'u lajigi u ka papiye yɔrɔ min na k'u taara tampon ka a la wantar u ye mun de k'a la ka tila ka na f'u ɲɛna k'u bɛɛ lajɛlen ka 2000 di minnu bɛ fɛ ka taa Moritani a ko k'ale sera Gogi ale bɛ dan yen de ale ma fɔ mɔgɔ ka taa tampon k'a ka fɛn na ale ma foyi fɔ mɔgɔ ɲɛna donc k'a ka papiye d'a ma o fana sɔrɔli o kɛra kataba 4 ale kɔni ko k'a b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni o ye Moritani taga ye aw minnu ye jamanatigiw ye aw wulila k'a yira k'a fɔ ko aw bɛ fɛ jamanadenw de ka lafiya ne bɛ fɛ sa kebadon nataw la n'an ye Burkina sira minɛ an k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko Ala nin jamana ninnu sɛbɛn bɛ maa minnu bolo u ye lafiya sɔrɔ n'i bɛ bɔ Niger ka na n'i bɛ taa Niger n'i bɛ bɔ Niger ka taa Burkina ka na Mali la n'i ye maliyɛn ye i ye Burkina bɛ ye Nigérien ye a ka dɔn danfara ka ye aw ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ waliya min bɛ yen n'a cɛ ka jugu ni waliya bɛɛ n'a bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ papiye ma k'a la foyi ma k'a la musaka ma bɔ AES yɛrɛ la o y'o fɔlɔ ye o misali bɛ se ka ye jamanadenw bɛ se k'o lakali min bɛ yen ni jamanadenw bɛ k'o lakali ka ban o ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ye an ɲɛ bɛ AES la cogo min a taa cogo ka ɲi a miirinaw ka ɲi u b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na o ka ɲi confédération min yɛrɛ kɛra a daminɛ yanni fédération cɛ o fana hakilina ɲumanba ye parce que yanni aw ka ɲɔgɔn faamu ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan aw bɛ bɛn ka bɛnkan dɔw ta nka an k'a bila an kun na k'a fɔ anw Maliba anw ye fédération kɛ ka tɛmɛ koyi anw ni Sénégal ye fédération kɛ u y'a dabiri an da la dɛ nka an ka maakɔrɔ dɔ bɛ yen o fana ko ma ko anw fana maliyɛnw k'anw bɛ taa ni maninka fanga ye cogo di k'an bɛ t'o cogo mɔgɔw dala u yɛrɛ fɛ yen k'an ka mɔgɔw fana tun ma nɔgɔn dɛ Modibo Keyita ni Awa Keyitaw k'u fana tun ma nɔgɔn u kun ma nɔgɔn wɔlɔfɔw ma dɛ an y'o expérience kɛ ne hakili la maa minnu y'o baara kɛ maa minnu yer'o fédération na olu ka lamɛn u ka lakodɔn an yɛrɛ kɛrɛfɛla la fana maa dɔw fana ye confédération in an filɛ min na nin ye Gambie ni Sénégal de la ka kɛ ka tɛmɛ a wolola mun na a tiɲɛna a ma ɲɛ mun na parce que donbolow bɔyɔrɔw et puis ninnu ye anglais de ye ninnu coloniser tubabuw ye ninnu coloniser hɛrɛw sɔrɔ cogo ni fɛnw na hakili la k'a fɔ o ye majɛ caman ye nka fala ye min bɛ yen ni nɔgɔ tɛ o la o ye baara ye dɛ o ye baara de ye n'a ma ɲɛ ko anw ka jamana Mali an de kɛra président fɔlɔ ye a ko numu bɛ anw de bolo an ka nɔ to an k'an tɔgɔ to wa yan fana ko taabolo ani ko kɛcogo an ka u lajɛ u bɛ se ka falen cogo min parce que baarakɛbaliya de ɲɔ ɲɛlen don yan kosɛbɛ kuma la f'i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que n'i ye sɛbɛ kɛ e bɛ lamɛn kuma caman mɔgɔw bɛ ɲininkali de kɛ anw minnu bɛ ka sɛbɛ kɛ est-ce que anw bɛ lamɛn aw hali sisan a filɛ nin ye parti politique mɔgɔ dɔ ko ne ma ko AES in filɛ k'a tɛ se ka taa olu parti politiquew kɔ ko parce que ko ni a ko kɛra cogo o cogo k'olu jɔyɔrɔ kan ka y'a la n ko aw ma nkalon tigɛ aw jɔyɔrɔba yɛrɛ de bɛ a la maa si tɛ nin k'i ka politique kɔ parce que politique ye fɛɛrɛw de ye fɛɛrɛw ka se ka jamanaw jɔ Modibo Keyita ye politique de kɛ ATT ye politique de kɛ Musa Tarawele ye politique de kɛ Asimi bɛ politique la Sadio bɛ a la Modibo Kone bɛ a la wa hali n'u t'a la u bɛ politique jɔyɔrɔw de la f'an k'o fana faamu nka min de bɛ yen ni jamanadenw t'o nɔfɛ bi o de ye komi Mali kan ka mɔgɔ dɔw ta ka di AES ko hukumu kɔnɔna na anw delilen don min na ouais c'est vrai komi Keba da ka farin ale ka parti ŋɛɲɛlen don kosɛbɛ an ka jɔyɔrɔ d'ale ma o fana bɛ taa a ka parti mɔgɔw ni fɛnw cɛ ka taa don o yɔrɔw la n'an ma bɔ o de la n'an ma bɔ o la an tɛ taa ɲɛ wa an ka jamana fana kɔnɔna na min yɛrɛ bɛ yen i bɛ maliyɛnw mankan de mɛn don o don
ha on siranu no surasu yɛrɛ dama kana kari ɲɔgɔn na ha on siranu no politique mɔgɔw kana n'o jogo kɔrɔ aw yɛrɛ dun a tɛ k'aw yɛrɛ kɔ koyi surasu kana tile u kana bɛn na aw ye tile sira yirula aw yɛrɛ y'a yirula k'a fɔ u bɛ ka ko min kɛ a tɛ bɛn aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye sira tilennen ye ka bɔ k'a tiɲɛ f'u ɲɛna u bɛ sira ta dɛ mais n'aw y'a to yen k'aw sigi k'a filɛ ko surasu don o tɛ baara kɛ cogo ye dɛ aw bɛ tiɲɛ de fɔ u ɲɛna min bɛ bɛn min tɛ kɛ min bɛ se ka kɛ a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na i kana maa nɛni i kana maa dɔgɔya maa bɛ to ka ci sɛ tulo kɔrɔ k'a sɔrɔ i bolo ma s'a ma o mais n'a a fɔra ko k'a bɛɛ kɛ nɛni ni fɛn i b'i yɛrɛ di o la dɛ n'o tɛ fɛn caman bɛ yen minnu man ɲi o bɛ fɔ u ɲɛna u b'a dɔw falen u bɛ sɔn dɔw ma nka anw de ko anw maliyɛnw dɛ an caman ba an ko Mali ka falen k'a sɔrɔ anw m'an dabolo kɔrɔ la sɔgɔma n'i wulila k'e kan ka taa papiye ɲini commissariat ala jɔnni bɛ commissaire dɔn sa ne ma wuli joona bi koyi n'i bɛ taa fɛn ɲini yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ ala fala n'o ko e tɛ mɔgɔ dɔn trésor la dɛ an ka mandat bɛ yen ni nana bɔn e bɛ fɛ cogo di e taara mɔgɔ minnu sɔrɔ yen depuis dugu jɛra e mago ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ olu mago ma ɲɛnabɔ e yɛrɛ ma i yɛrɛ bonya i m'i yɛrɛ fɛ a ye sin dun n'a ma ɲɛ k'an ko an bɛ don a la k'an donna a la k'an b'a kɔnɔ an k'an jija an ka k'a kɔnɔ baarakɛla tilennen laadiri ye fala ye faama i ka fura fɔlɔ i yɛrɛ don maaninfin yɛrɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ fura ye i yɛrɛ de y'i yɛrɛ ka ko bɛɛ ye n'i y'i tilen ka baara kɛ hali ni mɔgɔ ma foyi k'i ye i b'a tɔnɔ sɔrɔ mais ka kow kɛ wala sisan politique mɔgɔw ka sanction wulila an t'a la an k'u dɔw sɔri yan fɛ an ka nin kɛ tan wa tile fila in na IRD ye nin fɔ ADEMA ko tan RPM ko tan ka na n'o ko kɔrɔw ye tuguni maa minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ a la o ye anw fana maliyɛn dɔw ye dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fala ye mais anw yɛrɛ de bɛ tɛgɛrɛ fɔ o parce que mun don parti politiques sigilen don tɔn de don tɔn mun don an y'u dege mun na an ka jamana kɔnɔ mun kɛra u taabolo ye san 30 kɔnɔ u ye baara kɛ cogo di o tagabolo kelen de ka d'u ye o ka to senna mais mɔgɔw ko ka o de falen o bɛ falen cogo di anw minnu yɛrɛ b'a la ko k'a falen o ka da anw yɛrɛ fana ye tuguni a fara an ka cɛ la sa walayi k'a to mairie la yan bɛɛ kun lafiyalen don walayi karisa yɛrɛ k'a to directeur la an bɛɛ tun bɛ malo ni ɲɔ ni fɛnw sɔrɔ mais cɛ tun bɛ BCEAO la wagati min na Mali tɔgɔla e ma ye wa nin tun bɛ UEMOA la tuma min na mais tant que anw yɛrɛ de ko an tɛ b'o la ka jamana ka hɛrɛ sɔrɔ ka jamanadenw ka hɛrɛ lajɛ an tɛ taa ɲɛ wa an bɛ min fɔ u ye fantanw se tɛ minnu ye maliyɛn fanba min bɛ girin na don o don ko AES ni faamaw bɛ se ka hinɛ u la faamaw bɛ se ka ko kɛ u ye wa AES y'a dɔgɔ duman ye sabula bi maaw ɲɛ bɛna ɲɛsin anw ka OFII di Niger ma an n'u bɛɛ ye kelen ye u bɛ se ka na baara k'a kɔnɔ anw fana bɛ se ka ɲɛsin u ka yɔrɔ wɛrɛw ma nka n'o y'a sɔrɔ anw tɛ ka baara kɛ yan anw tɛ ka sɛbɛn kɛ yan anw ko de dɔrɔn Keba ye place sɔrɔ Keba tun bɛ Kassim bolo a ka petit ne don non an bɛ taa Kassim fɛ yen Keba tɛ se k'o kɛ a siden bɛɛ n'an tor'o la an tɛ taa ɲɛ dɛ hali sisan examen ma kɛ yan mɔgɔ bɛ k'a ɲɛɲini jɔn bɛ na examen bac corrigé ko ninnu ɲɛnabɔ mɔgɔ bɛ k'olu u bɛ k'a ɲɛɲini ko parce que ko fɛn kɛr'o la k'a ma nɔgɔya foyi de tɛ yen anw fɛ yen min bɛ tɛ yen ko a tɛ ɲɛɲini i y'a kɛ cogo o cogo fala ye dɔw bɛ wuli k'a fɔ ko non karisa a tɛ sɔn an ka mɔgɔ de don n'a y'o kɛ o tɛ se ka ɲɛ mais o kelenw o de bɛ t'u sigi wa maa min na Kassim tun bɛ nin ko in kunna a tun y'a kɛ komi a tɛ mɔgɔ dɔn yan ale tun ɲɛna k'a tɛ ban nin a tɛ nin sisan a fila ka so nin a kɛlen n'a sigi ye mais n'i tilenna jamana in kɔnɔ i bɛ sɛgɛn dɛ walayi ne bɛ misali kelen pe dɔrɔn da aw ma n'i taara n'i ka dossier ye baarakɛyɔrɔba dɔ la sisan a kan ka ɲɛnabɔ i bɛ dɔw de jɔlen ye baarakɛyɔrɔ kɔnɔ ala ka n'i ci ka don Kulubali kan dɛ n'i ka papier taara yen a tɛ tɛmɛ dɛ yen n'i ka papier ta yɔrɔ ye
chenye kumune mbai ma ala kanichi ale ma no ne ani ma site be barakero la wala ode barakela ko al directeur to songa adala mine parce que te chen kawo chen ma nan chamanyi ango facilité anu ngani jabano ga fara ngo nga burkina be nunu ni nigeria nunu fleni u chaman be nyara na fe no fo pour que mo ga famu chesiri ni timina nja ni tara wa dugu o mi burkina fa ba yi Niger ulu ko ko ala an waya ko asugu be an dalo da bela wallahi an bi selling a tafo ni fon zili le do ana an fa be bagani anda shidoy asugu be bambulo ni mama tamana wula mitola moru mana wuli auzu billahi minash shaitana ni do sura wula we an be an ire simo de ko an ga simo ya madam nabi munu me ko ulu bar ko no takala odun fona wula we les jeunes là ou activité ngaf sa ha ma butu gati bon il faut qu'on an ko krefe c'est des enfants mais ni me ketugo di ko jamana be tagagne bo kanga bo odila si sa parti politique do ko kanga segi uluka o tagabolema imana tagayoro sa mo be mufina ko warte jamana kono mais mo dumembe ko ataka ka sara soro fonctionnaire ou be ko ka sara soro et puis munu me barake ou be ka do soro mais e ko war dumene tununa sa fango fana nyedo et puis ni bela falai wallahi ala be tiere fe nyemo ka ke misali ede kuma munu be fo uko uku jija do kana ke tiere niye mogo to fo malla ko no karsa eta on na be ngo nga eta do ni me war mi tien do ere dale no fanga to ko kadro alaike surasu ka kiri colonel domne na fo colonel apme ka yala ka fo mo ko no ye diplôme ni fo sura ka ba bina nae ne reflet ne influence pas de benasa asimi numbe non jaw je rentre chez lui comme je veux no olu nyogona obey fente ka fo ulu et puis mo go obey ulu ko kulu be transition chance ba deme ulu be faso ka kuna fondi take so ko nana ulu be ka barake tombu bolo uye tonye mo ga ste ka fo ula association be bulu kebe transition sigroma dunu ebe faso télévision sobala ebe barake fo ete fo est-ce que kain ni kere do ba soro mo go wila tigi no fe anga chio fo nyogo fen chama me ga ke bi atebene a chama ere atebe me famau uka nyenyi ni ka nyero uka do nga fo mimbe na manye kamta do jekulula kani mo go de bina je anga njija amta do jemina fa ka fo ko ja malion absekola anta kana kan donala ti antoko be ti antisika fo sike mogo kana karu ka dana bata kadanga an ere ka ke akula vraiment c'est pas la peine ala kan ana chejenya surasu chama be tugo mi anga ndi anga keti parce que bi ibe se ka fen chama fo me ale odongo ni dot me barola ko ale nyete ministre wage ka nyechila balma ke ko de akọ famu de iye manga fefe wulile kosa na wage do wage para minga duguma Algérie ni Mali Bamako ni nyonche accord ko la ka dli bo doni ola odongo nya fo na ngo ugogo president nga san sabala nga e déclaration doke wonne tunye ayi ne tuma fo bamana ngani la mo ka me ola ba donga fo ko ja aga ministry soyi ko mbe ba le ka ministry so no fe boni kara o mo yi ni ibe barake ni te kuma ite fenye fo abeko mo na kite fo ila ka soro ko mbe ale ni job ani sajo de an to ko me gouvernement et puis si ça ne comment am ga ta ayesi la anga gouvernement mo ko nunu u ka feno sigi sogele ka feno sigi muna o be se ka jate mina ko vraiment parce que ministre mo ko do be ni be fe ku yedro fika conseiller ministre de laje nto itaro ka bo ku be gouvernement re la re o mayu ministre kuturi be ka anga warta alni asogo ka utika bereta me ko me ka do ko nta o futeo mais ka ke conseiller ministre de yero yi
n'o tɛ ti ye a ti dɔ k'e yɛrɛ bɛ minisiriya la o nafa jumɛn b'o la n'i ye gouvernement ta i bɛ ministre Yubaba Sadio Sanu je le répète premier ministre yɛrɛ bɛ fili bila fila ni de b'a la ani Asa Bajalo ninnu n'olu damadɔninw bɔra a la ani Job i bɛ jɔn ye a jamakulubaden maa kɛmɛ ni joli don dɛ non cɛ dɔ bɔra ka kuma dɔ fɔ o don tiɲɛ don koyi est ce que ko Asimi kan ka fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna de an bɛ baara kɛ cogo a fana ka baara kɛ ten walayi e bɛ minisiriya la fo mercredi la an k'an sigi k'a dɔn n'o nin ye jɔn ye dɛ ko nin aw ka nin minisiri in ye nin fana b'a la de ne ni nin bɛ bɛn kuma caman ne tun t'a dɔn ko minisiri don koyi mɛ o bɛ se ka kɛ cogo di hali a da i yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ bolofara minnu bɛ yen bɔ i ka t'i munumunu dɔɔni i k'i sen bɔ i sigiyɔrɔ kelen yɛrɛ ma ɲi mɔgɔ ma fo i ka to ka bɔ k'i sen bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni walayi ka to k'i sigi kuma bɛɛ a bɛ mɔgɔ bana o i bɛ bɔ de ka to ka fɛn a so filɛ nin yɔrɔ yɔrɔ o ka dɔn a tun tɛ fɛn an bɛ mɛ a so sisan a bɛ taa fo Wagadugu a bɛ taa Ɲame i bɛ bouger de minisiri tɛ se ka kɛ Pinochet ka kuma minisiri ye minisiri jɔyɔrɔ baara ani fɛɛrɛ de Modibo Siriki y'o de fɔ ko mɔgɔw kana kɛ minisiri ye k'a fɔ ko i bɛ affaire la k'i bɛ ka affaire kɛ ayi i bɛ affaire de kɛ mɔgɔ ka se ka fɛnw sɔrɔ mais aw sigilen don mɔgɔw bɛ kule la don o don n'i ye maliyɛn ɲininka don o don falaye hali sisan n'an tilara émission ne ka jigin kare kɔnɔ n'o wari tɛ yen non est ce que gouvernement yɛrɛ b'an kunna est ce que parce que mini min bɛ yen ni baara kan ka k'o ye o man ɲi wa n'a fɔra fana ko baara fana falaye n'a fɔra baara a ma fɔ ko ka taa séminaire ninnu kɛ dɛ olu tɛ baara ye dɛ non séminaire ninnu tɛ baara ye dɛ ka taa maaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka nin kɛ non o tɛ baara ye baara ye de e ye dingɛ sennaw ka minisiri ye taa dingɛ sen u nɔfɛ i ka kɔlɔnsen dɔ kɛ i ka fɛn dɔ kɛ an k'a ye e ye sɛnɛ minisiri ye an k'i yɛrɛ ye e ye nin minisiri ye an k'i ye i kana da o ma parce que an taatɔ filɛ min na nin ye ni kimɛli donna AES la anw y'a nunjuru minɛ ka ban an ka jija i ma tile fila in na minisiri min bɛ fɛn kunna minisiri min bɛ communication kunna a lajɛ a bɛ ka baara min kɛ hakilinaw caman b'a la a bɛ k'u bila sen kan u tilara yɔrɔ min na dɔrɔn article 9.9 19 a y'a ta a bɛ ka appliquer daminɛ bon Sadio ninnu taara olu ta nɔgɔyara olu bɛ fɛ ka kanw de jɔ sa ka munition dilanw ni fɛnw kɛ Job y'a kumaw fɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko hali sisan Job b'a a tari fila la bon an tɔw dun an ta ye jumɛn ye hala sisan AES f'an ka baara kɛ de dɛ AES tɛ kɛ ni tulonkɛ ye dɛ an b'an jija de ka baara kɛ ni kɔni tun ye ka fɛn fɔ mɔgɔw ye an bɛ ka taa fɛn min na diɲɛ ɲɛ b'a an na fɔlɔ et puis an k'a bila an kun na lafiya tɛ ko in na dɛ lafiya o ka dɔgɔ ko la dɛ bɛlɛnin min bɛ ka da nin jamana saba kan bi yɔrɔ a bɛɛ f'u k'a fɔ k'u ye wari bɔ o n'u y'a fɔ don o don k'u ka wari filɛ nin ye a bɛ k'an ɲɛna k'an tɛ yan o mais fɛɛrɛw fana tigɛlen labɛnw kɛlen don ka taa n'a ko ye fo ka taa se a ko wɛrɛ ma dɔɔni yiriwali ko minnu b'a kɔnɔ u k'u jija olu ka don ba la yaasa an jɛniyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an ka se ka an jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ anw bɛ ka nin fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ baara min na n'o ye AES ko in ye tulonkɛ ko tɛ dɛ u kana taa politique mɔgɔw ka sanction wulilen ka taa u ta k'u don o yɔrɔw la a tɛ bɛn dɛ a tɛ bɛn kunu an bɛna kunnafoni kɔnɔ ou bien an ka taa fan fɛ fɔlɔ de ni n yɛrɛ ye ji sɔrɔ o fana bɛ fisaya dɛ parce que aw bɛ ka aw sigi cogo min na tan falaye Mali walayi Mali bɛ diya parce que mun bɛna kɛ i b'a dɔn mɔgɔw tigɛlen don mɔgɔ minnu na olu de bɛna na jamana in diya an ɲɛ bɛ minnu na ko ni mɔgɔw bɛ ka jɔ u la ni tɛ cɛ dɔ i b'a fɔ ma ko heyi ne tun bɛ fɛ u bon comme étape don AES ye étape min ye a étape ka taga n'a ye dɔɔni ka se k'a kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan yaasa min ye jamana ye an ka nafa minnu bɛ a la
ani jamana wɛrɛw ani minnu bɛna n'an bolo ɲɔgɔn olu ka nafa mun bɛ a la a bɛɛ lajɛlen ka se ka sen sɔrɔ walayi an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kunnafoni ye. ayiwa kunu semasi coordinateur n'o ye yusufu daba jawara ye ko finitigi dɔw kɔni y'ale minɛ a jigintɔ ka bɔ pɔn kan kibaruya yi a sɔrɔla kunu ka bɔ u yɛrɛ ka tɔn jabala o la ale ni maa wɛrɛw fɛ sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔ min na sa n'a taara ye halisa an ma se ka o ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ nka n'ala sɔnna ma an n'o fɔ kunu ale fana kun sɛbɛ jɛrɛ la jɛrɛ min kun kɛra sa maa minnu n'olu ye degun sɔrɔ san 2020 san ni tasibila kɛra u ye imam mamudu diko ale yɛrɛ tun bɔra ka laseli kɛ ka dugawu don kɛ maa minnu bɛ n'olu fatura dun ko na ni maa maa ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na a y'o dantigɛli kɛ an b'a fɔ sa k'a fɔ ko kɛnɛ kɔni ka dugawu don kɛra batow kɛra ko nana cogo min na olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra amadu dunga ale ye kuma fanba kɛ ale ni tɔnden tɔw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka dugawu don k'o ta k'o kɛ ka tasibila kɛ maaw ye maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna na burukinakaw fɛ yen minisiri min bɛ an ka sirabako kunna ani an ka donibatako n'o ye madina sisoko ye n'a bɛ dabilakaw ka sigi la ale tun bɛ lajɛla ye UEMOA o tɔgɔ la UEMOA minisiri minnu bɛ transport ko kunna sa olu tun bɛ yen mali ale yera ko in kɛnɛ kan a kɛkun ye sa min ye pankuru minnu bɛna na boli UEMOA kɔnɔna na nin waati in na olu pankuru ka jɛ sa ka baara ba kelen kɛ yiriwali ta na sira fɛ min bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛbɛn kelen hukumu kɔnɔna na sɛbɛn min ni bɛn bɛ kɛ o kan sɛbɛnkɔrɔ minnu tun b'u bolo sa n'o kɔni tun bɛ UEMOA kɔnɔna ka kɛ ni pankurunkow ye u y'o sɛbɛn larawuli k'o lajɛ falen min bɛ se ka don o la min ye sɛbɛn belebeleba saba ye sa o kɔni y'o ta k'o sigi sen kan sa ka taa se jamanadenw olu ka kunkankow ma min ye lakanako ye pankurujigiko hukumu kɔnɔna na ale ni fɛn minnu bɛ se ka kɛ jamana UEMOA jamanaw kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo di pankuruko la baara ninnu kɔni u bɛɛ lajɛlen kun cɛtɔ sa sɛbɛnkura kɔni u y'o laɲini yaasa ka se ka o kɛ mali ale tun bɛ kɛnɛ kan cogo min UEMOA jamana 8 tɔw bɛɛ lajɛlen o maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan bamako ya furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale tun ye layidu min ta sa ko ka min di n'o ye groupe électrogène ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra groupe électrogène kɔni temps kura o dira a kɛra 25 ye min ye babinu ye a y'a yira kɛnɛ kan ye k'a fɔ ko min ye groupe kunfɔlɔ minnu dira sigida 16 ko olu y'u ka groupe sɔrɔ ka ban o sigida 16 la sa yɛlɛmani bɛ o la nara bɛ o la keɲeba diboli banamba kolokani bla tɛnɛngu duwanza gundam menaka direi ani ansongo ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka groupe électrogène sɔrɔ fɛɛrɛ ni dabali fana bɛ senna sa yaasa dɔ bɛ se ka bɔ kurantigɛba la cogo min na an ka jamana kɔnɔ minisiri y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kan ka foni ko in na premier minisiri ka taa fara min ye furancɛla fanga minisiriw bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen kan ka foni ko in na sɔrɔdasiw ka kalanso bɛ yen n'a fɔ o ma ko école de guerre ale baara kiimɛliw olu kɛra général de division Umaru Baru Jara ale yɛrɛ ɲinɛ n'ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ye baro kɛlɛtigi ko a kɔni ni sɔrɔdasi kura ninnu sa ko u ye baabu ta baabu min sa n'o bɛ baara kɛ o bɛ tali kɛ u ka tile saba dɔgɔkun saba baara laban ninnu na baara mun n'u yɛrɛ ko o ma sa ko yɛrɛko in a kɔnɔna ye min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min école de guerre hukumu kɔnɔna na u y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ halisa wolomasiri tabaw ka gun kan kalanden 20 n'olu bɔra mali kɔ kan jamana wɛrɛw la ani mali yɛrɛ kɔnɔna na école de état major la kulukurukaw fɛ olu fana ka kalan kun cɛra kalan kuncɛ in senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ k'u ye kalo 9 de kɛ kalan na yaasa ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan u bɛ se ka baara kɛ cogo min na basigi ni lafiya o nali la colonel major Bubakari Yansari ni ale commandant ni Châtre Sud ye ale tun bɛ munumunu Salo la a ka bolofaraw la Nara yan fan fɛ Nara ale ni Ɲoro o région kɔnɔna na ka taa fɔ sɔrɔdasiw ye baara mun bɛ yen n'o bɛ ka kɛ jamanaw ɲɛmaaw bɛ ka laɲini minnu kɛ u yɛrɛ fana ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma minɛn minnu b'u jɛ ka se k'u hakilinaw dɔn u bɛ baara kɛ cogo min na sa ka se k'o dɔn EJ ale kɔni ye welewelemada bila parti politigiw ma
yaasa olu bɛ jɛ ka baara min kɛ kɔrɔlen n'a bɛ fɔ o ma ko ka parti politigiw u n'u ka kumaɲɔgɔnya baaraw ko ni ala sɔnna a ma ntɛnɛn nata ye ni kalo in tile 15 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔna na min ye parti politigiw ye baara bɛna tali kɛ min na sa SJ yɛrɛ sera ka baara minnu kɛ dugudentɔnw ale ni fasodenw ka tɔnjɛkulu olu fana n'o o ye société civile maaw ye olu ta bɛ kɛ tarata don kalo tile 16 a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ CICB la min ye kalatako kumaw ye o bɛ a la bɛn ka kɛ sa min bɛ se ka kɛ kalata yɛrɛ dɔgɔdali ko bɛ se ka kɛ cogo min donsow k'olu la faamuya o baaraw kɛra masinakaw fɛ yen yaasa donsolakaw sen bɛ se ka don lakanako la cogo min Croix Rouge International ale y'o baara kɛ Bafulabekaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ta mobili dɔ kɔni bin taara kɛ o kan bandiw de ye nin kɛ sa n'o ye bingalikɛlaw ye u kɔni maa ninnu caca kosɛbɛ u ka minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'o ye baarakɛlaw ka tɔnjɛkulu fila min bɛ Gawokaw fɛ yen olu fana y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kalansigi kɛ kalansigi min n'o bɛ se ka tali kɛ cogo min na yiriwali ni baara kɛcogo la min ye an sɔngo Kajolokaw olu fɛ yen Kajolo fana muso minnu bɛ yen n'o ye muso lujurabaatɔw ye olu kɔni degera safunɛ dilan na safunɛ sugu bɛɛ lajɛlen sa u y'u dege olu dilanni na tile 4 ale kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw yani an ka taa olu la sangaw fɛ yen san a yira k'a fɔ nin waati in na min ye sangaw ye olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni o bɛ tali kɛ sa u yɛrɛ bɛna fɛ ka oxygène de sigi koyi ko san b'a fɛ ka oxygène de sigi oxygène n'o bɛ sigi o baara kan ka kɛ cogo min na sa u kɔni ye welewelemada kɛ ko maaw kana dɛmɛ don u ma koyi dɛmɛ don olu ma sa musaka ni fɛn minnu kan ka kɛ a ko hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yaasa maa maa bɛ yen n'o ye baɲumankɛw ye ka taa fara sangaw kan olu kan ka dɛmɛ min don u ma sa ko o bɛ se ka kɛ cogo min na u kɔni ye jɛrɛ belebeleba kɛ jɛrɛ belebeleba in senfɛ u ye welewelemada bila k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa n'a tɛnɛmadadugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo bila i jufa la bolofila jufala in na sa a bɛna kɛ ka mun kɛ sa o ye k'a fɔ bi san kɛra région ye n'a ma ɲɛ ko san kɛra région ye u ka dɔgɔtɔrɔso la a bɛ fɔ min ma ko oxygène u ka t'o ɲini yɔrɔ wɛrɛ fɛ k'o cɛ man ɲi yaasa u ka se ka kɛ sa u ka préfet n'o ye Agali Keyita ye ale ye welewelemada min kɛ ko in senfɛ an bɛna jɛ ka o de bila a la aw bɛ se ka o lamɛn cogo min ka faamuyali sɔrɔ a la sangaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko zen k'u labɛnnen don koyi u ka région ɲa u t'a fɛ ka to kɔ a ko la an bɛ ale lamɛn Agali Keyita an na ale ka laseli lase aw ma pour que aw ka se ka a faamuya cogo min na Falaye an bɛ taa fan fɛ ka ala ka Agali an b'ale bila a la. Bɛɛ lajɛlen ani ni ɲɔgɔn tuma ne san préfet n bɛna weleweleda de ɲɛsin san population ma an bɛ dɛmɛ de ɲini na dɛmɛ in a ka kan bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fin dɛmɛ in na parce que an ye projet dɔ sɔrɔ min bɛ nale usine de gaz u b'a fɔ min ma ko oxygène ni banabagatɔw de bɛ a solliciter kosɛbɛ o usine de bɛna dayɛlɛ san yan donc usine kɔni n'i ko ko usine ye usine ye dɛ usine tɛ kɛ i b'a fɔ komi so ni dɔ ten donc o hukumu kɔnɔna la projet UNICEF a y'an dɛmɛ kosɛbɛ a y'an dɛmɛ parce que muso tinbagatɔw ani denmisɛnnin ninnu olu caman bɛ fatu an ka dɔgɔtɔrɔsow la yan k'a sababu kɛ oxygène tanya ye parce que n'u bɔra u bɛ segu de minɛ caman yɛrɛ tɛ yen sɔrɔ u bɛ fatu sira la donc o constat caman kɛra de donc u y'a ye san k'a fɔ ko est ce que san yɛrɛ ni usine man kan donc o hukumu kɔnɔna la UNICEF wulila ka na anw dɛmɛ ɔ n'i kɔni bɛ dɛmɛw cogoya dɔn dɛmɛ bɛ n'a cogoya de don donc dɛmɛ in na a kɛmɛ sara la a fɔra ko san ka 20 ta donc n'i y'a jateminɛ san bɛ yen san togodaw bɛ yen mɔgɔ caman de kan ka contribuer nin fɛn kɔnɔna la pour que u bɛ se k'an dɛmɛ 20 in kɔnɔna la an bɛ se ka musakaw sɔrɔ cogo min na pour que ka an ka usine u b'a fɔ min ma ko dallage n'o ye ka a dugumala dilan fɔlɔ an mago de bɛ dɛmɛ la donc an y'a ɲini population bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ ka bɔ u ka se k'an dɛmɛ k'a daminɛ san dugu kɔnɔna la ka taa se fo an ka commune wɛrɛw kɔnɔna la commune fɛn fɛn bɛ service de sang la yan o bɛɛ de ka bɔ bɛɛ ka dɛmɛ kɛ walasa an bɛ se ka musaka in sɔrɔ ka commencer ka baara daminɛ n'i y'a ye an yɛrɛ kɔrɔtɔla message ko in na k'a cari bɛɛ ka message in faamuya parce que projet in a kan ka ban mois de décembre la donc kalo 3 ani dɔɔni dɔrɔn de b'an bolo n'an ma se ka ko dɔ kɛ o kɔnɔna la projet in a bɛ minɛ san na n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ni kita de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ mais kitakaw bɛ niveau min na bi
ɲɔgɔnna san na fo k'a dama tɛmɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ bɛɛ ka bɔ ka na ni dɛmɛ ye dɛmɛ in de b'a to ni projet in tɛmɛna na dɛmɛ in c'est très très important an bɛ segin a kan tuguni an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que nin ye dɛmɛ de ye bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ nin na ni muso ma sɔrɔ a la i den bɛ sɔrɔ a la walima i balima dɔ bɛ sɔrɔ a la parce que oxygène c'est très très important parce que n'i yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ k'an bɛ taa fɛn caman na Segu jamana na parce que oxygène de t'an ka yɔrɔ la yan hali ni an ka dɔgɔtɔrɔso ta k'a lajɛ médecine dɔw bɛ yen olu t'an ka dɔgɔtɔrɔso la yan donc olu médecine yɛrɛ n'i bɛ fɛ u ka sigi i ka dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ sigi ni oxygène de kan donc an ka dɔgɔtɔrɔso la yan par exemple cardiologie tɛ yan olu dun bɛɛ bɛ sigi ni oxygène kow de ye donc o hukumu yɛrɛ de kɔnɔna la weleweleda yɛrɛ de kɛra an ye ni projet sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛna oxygène de sɔrɔ oxygène usine n'a sɔrɔla u ka jateminɛ yɛrɛ kɔnɔna la région nord ninnu u bɛɛ bɛna oxygène de ta san yan k'a daminɛ Gawo la k'a daminɛ Tɔnbukutu la fo ka taa se Kidali ma olu bɛɛ de bɛna oxygène ta yan donc nin projet a musaka ka ca dɛ mais musaka in yɛrɛ caya yɛrɛ tɛ a fɔra ko dɛmɛ dɔ de bɛ yen ko san de k'o bɔ vraiment o de y'an ka weleweleli da ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka contribuer i ka contribuer pour que san bɛ se ka nin fɛn sɔrɔ cogo min na parce que délai de b'a la dɛ délai de kɔni b'a la délai in dun a surunyara donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ seko yira de don dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 man ca ni se kɛra min ye ayiwa an ye comité dɔ sigi minnu bɛ se ka dɛmɛ ninnu sama ka na n'a ye comité kɔnɔna la vraiment n b'a ɲini population bɛɛ lajɛlen fɛ an kana to an ka projet in perdre parce que san kɛra région de ye fɛn caman kɔni bɛ yen ni i bɛ fɛ région yɛrɛ ka don da la vraiment i bɛ wuli de k'i cɛsiri kɛ donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ awa o de tun bɛ ne bolo k'o lase san population ma o hukumu kɔnɔna la an bɛna weleweleda kɛ tuguni k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma parce que wari ɲini n'i ko k'i bɛ wari ɲini mɔgɔ dɔw bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ mais dɛmɛ kɔnɔna la fo tɛmɛsira ka kɛ wari la min b'a to dɔw yɛrɛ bɛ se ka wariw bila k'a don musaka ninnu na donc o hukumu kɔnɔna la an ye CCRF yɛrɛ ka compte bancaire an y'o compte bancaire numéro sɔrɔ an bɛ se ka don o numéro yɛrɛ la k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɛ se ka appuyer ka taa wari bila BDM na CCRF ka compte domicilielen dɔw la donc o numéro yɛrɛ an bɛ se ka da dɔ la k'o fɔ o ye 02 60 04 15 89 69 n bɛ segin a kan tuguni 02 60 04 15 89 69 o ye an ka centre de référence yɛrɛ ye o numéro ye BDM la u ka compte numéro ye donc ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka an dɛmɛ en tout cas n'an bɛ se k'an ka usine de gaz in an bɛ se ka financement sɔrɔ cogo min na n'i bɛ se ka sɔrɔ cogo o sɔrɔ cogo kɛ n'i bɛ se ka partenaire o partenaire kɛ parce que wari ɲini siraw la dɔw b'a exiger de fo fɛn ka tɛmɛ structure fɛ structure minnu sahalen don o hukumu fana kɔnɔna la an ka dugutigiw bɛ yen an ka dugutigiw bɛ yen notamment an ka Misira dugutigi n'o ye monsieur Mama Touré o fana bɛ Misira quartier la yen o ka numéro de téléphone 76 14 41 46 76 14 41 46 o tɛmɛnen fana kɔfɛ min fana dalen don kan ni u bɛ jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que u bɛ se ka dɛmɛ ninnu sɔrɔ cogo min na Daniel Sogoba ale ka numéro ye 65 64 87 77 an bɛ segin a kan tuguni 65 64 87 77 en tout cas n'an ye nin mɔgɔ fɛn fɛn wele en tout cas kibaruya caman bɛ yen n'aw mago bɛ information na u b'a fɔ minnu ma ko complémentaire n'a ye ninnu kelen kelenna fɛn fɛn wele k'a fɔ k'aw bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ n'a ye ninnu fɛn fɛn kelen kelenna wele bɛɛ bɛ se ka information caman d'aw ma en tout cas an ka usine de gaz ko in na vraiment nin ko in kɔni n'a kɔni kɛra ne bɛ sewa ko ne bɛ sewa parce que n'i y'a ye bi an ka dɔgɔtɔrɔso la anw bɛ ta ka taa n'an ye Segu an bɛ ta ka taa n'an ye Bamakɔ o bɛɛ de y'a to usine de tɛ yan gaz min bɛ don banabagatɔw la parce que banabagatɔ caman bɛ ta ka taa yɔrɔ wɛrɛw la i bɛ taa sɔrɔ gaz ko de don bon nin gaz in yɛrɛ n'an y'a sɔrɔ bi in na an ka dɔgɔtɔrɔso a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔsoba ye a bɛ se ka kɛ hôpital ye parce que hôpital yɛrɛ kɔnɔna la compétence caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la o bɛ taa sɔrɔ tension tɔw ka dɔgɔtɔrɔw ye fɛn caman caman o bɛɛ bɛna sɔrɔ yan donc an tɛna bɔ yan bilen k'a fɔ k'an bɛ taa Segu an tɛna bɔ yan bilen k'an bɛ moti sira minɛ ka taa yen hôpital la vraiment n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ taama nɔgɔn 1000 man ca bɛɛ k'i cɛsiri i bɛ se min na i k'o kɛ bɛɛ k'i cɛsiri an mago bɛ hakɛ min na n'an bɛ se k'a sɔrɔ cogo o sɔrɔ cogo la
bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ k'anw dɛmɛ yɛrɛ ka appuyer ka san appuyer san kɔni o ye bɛɛ jɛ ye furuba de don togoda kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ vraiment n'o kɔni kɛra o bɛ diya anw ye kosɛbɛ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛ. ayiwa nin ye Agali Keyita ale mankan ye san préfet an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kibaruyaw olu nasiraw la hali bi an b'a yira u la k'a fɔ sa ko Mali balontannaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Amari n'o y'u ka kapitɛni ye k'o ye kuma min fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ye olu jɛra ni a ye Keba a ye fédération ci n bɛ k'a fɔ ka da daluya dɔw de kan koyi fédération tɛ se ka kɛ k'a ni joueurs tɛ bɛn o ni fédération ni joueurs ma bɛn ale sigikun ye mun ye balontan dɔrɔn de b'e bolo Aigle A mɔgɔw mago b'o de la tɔ ninnu kɔni bɛ k'a kɛ ten dɔrɔn sinon mɔgɔ ka sira foyi tɛ tɔ ninnu na koyi an ka ɲɔgɔn musalaha dɔrɔn de ni Aigle de bɛ jouer ko bɛɛ bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ wuli ka jɔ o de la hali dugu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ o de la ɲɛmɔgɔw bɛɛ bɛ baara bɛɛ bila o la bɛɛ bɛ maillot don o de kama o de y'an ka armée filanan ye voilà maintenant n'o joueurs ko fédération y'olu ka jalatigi suspend ko tant que o suspendé don ko mɔgɔ ka n'i jigi da olu kan ko ka olu wele k'olu fana bɛɛ jɔra ni o ye ko sabula Amari ye kuma min fɔ ko Amari kelen m'a fɔ ko olu de jɛra k'a fɔ ko yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ an ye min mɛn k'a fɔra joueurs ɲɛna fédération président ko o bɛ kaso la k'u ka taa bɔ o ye tuma min na ko joueurs dɔw kun sugandira k'u ka taa bɔ o ye k'u nana mun ye u taara sɔrɔ ko télé show ni radio show welelen don ka t'o kɛ donc o bɛ filmer k'o yira k'a fɔ ko wala Mali joueurs yɛrɛ ni bɛ ka fédération dɛmɛ minnu banna o ma o de kɔlɔlɔ wulilen de filɛ nin ye wariko kumaw ni fɛn wɛrɛw b'a la parce que depuis joueurs ka virement fana bilara wari bilara virement la n'o ka premier sélection ye an'u ka saraw bɛ ka kɛ o fana tɛ bɛn mɔgɔ dɔw ma o an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna depuis fédération in sigira anw kumakan ma fɔ a la an ko k'an ma ɲɛ de depuis a daminɛ depuis assemblée mun kɛra u ye Segu Mariso u y'o namara kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna k'a tɛgɛ ko ka bɔ a la k'a di mɔgɔw ma Kayi même chose ala farala Sala ni Abeta kan Kidali ni Tombouctou u ye mɔgɔ bila ka taa nin bɛɛ yurugu a bɛɛ kɛra mɔgɔw ɲɛna yan a laban nana kɛ mun ye ko commission éthique min bɛ fédération na k'a k'a fɔ dɔrɔn ko candidat dɔ bɛ yen k'o bɛ kaso la ko ayi k'olu tɛ se k'a fɔ k'a empêché bɛɛ y'i sigi yan o bɛɛ y'a ye o joueurs ye nin bɛɛ ye o kɔsa in na mun nana kɛ n ko joueurs yɛrɛ ye soirée dɔ organiser fédération y'u ma o boycotté wa kɛlɛw daminɛna o de la parce que nafa dɔw de bɛ sɔrɔ kow la olu tɛ fɛ mɔgɔ si ka balontan fɛn fosi kɛ n'olu sen tɛ a la aw dun tɛ se k'a labɛn ka ɲɛ championnat de deuxième division ka yɛlɛli ka na o mankan filɛ nin ye o fana kɛra crise kura ye parce que olu tigiw fana b'a la k'u taa taasi la Mali yɛrɛ ye jamana min ye n'a ka papier bɛ taasi la fédération kama o de ka ca ni diɲɛ jamana bɛɛ ye sisan bi Sénégal bi fédération kan k'a ka assemblée générale ordinaire kɛ ministre y'a bɔ a ma k'u bɛ ka sariya sɔsɔ anw ta kɛra yan bɛɛ y'i ɲɛ tugu a kan maa si ma sɔn ka wuli k'a fɔ ko nin an ka jamana sariya tɛ taa an k'a dan dɔrɔn an bɛɛ ye maliyɛnw de ye an bɛɛ bɛ fɛn bonya mɔgɔ bɛ se ka to kaso la cogo di ko bɛɛ b'a kalama k'a bɛ kaso la jamana kɔnɔna na ko o ka kɛ candidat ye o ka passé an kana fɛn wɛrɛ fɔ an yɛrɛ ka tabiya dɔrɔn an ka tagabolo dɔrɔn bi mɔgɔw ɲɛ b'a la bi ko joueurs de don sinon a ma daminɛ bi o mɔgɔ joli bɛ balontan ko la n'olu dusu kasilen don bi équipe nationale cadre min ye coupe d'Afrique ta 2017 a ma ko so bɛ don olu ma u tɛ ka mun munumunu kɛ bi olu minnu ye coupe d'Afrique ta cadre u photo tɛ fédération kɔnɔ u photo tɛ yen aw ko cogo di i tɛ Mali balontanna fɛn mɔgɔ ɲininka min bɛ se k'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko jɔn o ala nin fédération ye an dusu suma sisan aw nana ko joueurs suspendus aw tɛ wari don balontan na club ɲɛ a ma ka dɔgɔ yen min bɛ wari don balontan na a ka dɔgɔ u bɛ balo a la de kɔsa in na wari nana ka bɔ yɔrɔ min na miliyɔn naani dira jɔnniw ma club minnu yɛrɛ ta ye minnu yɛrɛ ye club ye u ye miliyɔn fila de d'olu ma o de ye première division ye
fédération mo wara million nan ta ni bere be ga ke jamana ngona yawo fo te ga boala o de be ka on kamana gwangwa parce que au moins bolontan fo ga mo ga min famia fédération Mali gouvernement de ba fo ni mine ka nga ni cinye na bo anye I kana se FIFA la I kana se kafula nga karsa anta ndama ebe ka minga atega nye anga delega ame pouvoir min dima ka nga bolontan jiranye asega ama gouvernement ko misoko kew I kana se kafula I kana se FIFA la nga ko ime ka to ma atega ke anga jabana donga tasra fe anga délégation no pouvoir ya dama ministre borasa ga ke Sénégal ko buta assemblée la charia o sosolo no mo ofrisé la ya jo bi le 13 juillet ay ta internet ka so no be bay na to ka tapta wolo na mangante ya Sénégal bolonta mo te mangana au Sénégal fédération président on a ni sigi on assemblée générale karanya na président me kasola ya cautionné ya fédération Sénégal de football mi flega kurutu labeni anana yanta ke hein bon ni kiwe kuma ko fan anya fo be na ukoko to tansa Coupe d'Afrique sera na mata Coupe d'Afrique la angarse ka bu ni sena na busaka ku awon ga to foi soro ama dogo an ga to foi soro parce que muna hake wallahi fala ni se foi ti ni be tinya ga isigi kana foi kana ta mo no fere kana ta mori fe kana ta fama fe kana ta setigi fe kana ta tokotigi fe ini ga tinya ki isigi wallahi ibe wasa absega medi namara mun ngara de niu mo ko ko kana ta ayato anga bolondan ko nyino ko no che demsonu be namata kanu ka FIFA na kata antaranya mun soro nangu mata anga dlanga nye odo kun daga dana wa antara kata humiliation mun soro gana na nangu sia humiliation soro adlanga nye demsonu ni ga ko jabana do ni ga ko do fembe be do bolondan la o be se ga ke to ko anga jabana ko ko te nye soro maga cha kwa boni ya fo ibe ni nga kote la me chien dogole no a far kolo nyire je re nyefo baka nyine ma fo ite Mali kono mi mani ko chien fo ate ibe se yi dungo fo de me chien di chien ko ne mi Mali fédération président woni aseta ere la voilà chien dan wi abe hôpital la sao abe yoro la sao abaga so ala blale no o sitere akoni minene no Mali sharia fe amode do joru do ko uluti do o de da femene kamini kan make obe joru no fe gui joru do ko kutita o kele nga fofana ku be son ka mo do sugandi mo na fu ko na tara camera ni video ni fonjo no ka ko no ere o ka ku yemi me nyere la jea ka ira mo la ka fo we même les joueurs les aigles sont avec moi on allait Côte d'Ivoire une coupe d'Asie tirage là au cas kafu président mot de fois kubu seko beka ko pour que Mali fédération président mo kasola nga de fois ko se fait bouiller kuba beke mais ani mo ko tuni wono ngo mo ni jogo de bi kele ni tara kasola o yi jogo de o ti mayo donc an kun be fait mo ko kan yoro une famille parce que demsonu mo tumbolo ku tsega nke ango fana fo ha no chama tu nie mo chama yin ga ko no ko eglu be diviser mais ou be a poster abe ko tanke amari ye ko min fo no ododo no o sanction ma wuli ga ba america u kana ulu wele ntlobe dowla ku kana ni janu no na re ku ni rega ga so ye ku ga eglu kurasigi o fana kai uga egli kura fana sigi na ye jami min soro fana na amo fana ye tlega na ta mo bla ka be fo ka be walo mando mamunu ngun sogolo no ana Mali ko ka o bela jilen fo na la sona mansa ana nyon sara san tene hote walma ni ko balale ngara sa ye suno ana nyon sara antene parce que dimanche de on fait kuna foni chama te kente ko sebe asengana fio bo fana kafsa mauma na la sona ma ama fasa ko kambe alaka wati wera ira ana